Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a sɔgɔn bɛ buna adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM na ni ye aw ka dɔnkibaru waati sele a y'aw bisimila kɛnɛ kana na bidɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma lojuratɔw olu ka tɔgɔladon ɲɛnɛmayali senfɛ min kɔni kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko fɛɛrɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ waasa maa si kana kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye an na kuma kan bidɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen an na taa segukaw fɛ yen nɔ projet min ni o ɲɛsinnen don sifinnakaw kɔni mɔ olu sigira ni ka u ka baarakɛlenw ka olu fɛsɛfɛsɛ an na kuma fana kan bidɔnkibaru kɔnɔna na ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛ b'an bolo k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ aw ye a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM de Mankana. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na lojuratɔw olu tɔgɔladon ɲɛnɛmali sen kɔni fɛ min ye lojuratɔw olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba ni o ye Fédération malienne des associations des personnes handicapées ye o ni an ka jamana maa ɲɛmaw ka bolodiɲɔgɔnma kɔni kɔnɔna na fɛn min ye ka taa se buna adamadenya dɛmɛ baarakɛlaw kɔni ma u bɛɛ de kɔni jɛra ni ka jira k'a fɔ ko maa si de kana kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye an ka jamana in kɔni kɔnɔ kɛnɛ in kɔni senfɛ min ye yelen o bɔra k'a ɲɛsin min ye lojuratɔw olu ka degun kɔni mɔ ni ka jira k'a fɔ u ka hakɛw ni k'u sen don jamana ale jɔli baaraw kɔni na k'u ka danbew kɔni tanga fɛn min ye o kɔrɔfɔw olu kɔni dangɛnɛmaya ni ka tila ka jira k'a fɔ lojuratɔw olu ka lakodɔn an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka tila k'u bonya k'u tanga u ka wulikajɔw kɔni kɔnɔna na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen kan min ye u ye hakilinajigin kɔni kɛ k'a jira k'a fɔ min ye degun caman kɔni bɛ lojuratɔw kɔni kana na waasa ka se ka magoɲɛ yɔrɔ minnu bɛ an ka jamana ɲɛmayasow la ka se ka olu kɔni lasɔrɔ kalanko baarako fo ka taa se lakanakoɲɛw kɔni mɔ o de la min ye bɛɛ kɔni jɛra ni ka wulikajɔ kɔni kɛ waasa lojuratɔw donna nataw la u bɛ se ka lafiyaw sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na. An bɛ taa segukaw fɛ yen nɔ novembre kalo tile 27 san 2025 o kɛra don ye don min ni kɛnɛ kɔni sigira projet min kɔni kun bolo dara segukaw fɛ yen nɔ ka se ka denmisɛnninw ka kalanko kɔni sinsin fɛn min ye o projet in u ka san fila baara kɔni kɔfɛ min kɔni kɛnɛ sigira association malienne pour la promotion du Sahel fɛn min ye olu kɔni ye kɛnɛ in sigi ani u dɛmɛbaga min ye association malienne pour le développement rural ninnu de kɔni ye u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka jɛ ni ka baarakɛlenw ka se ka olu kɔni fɛsɛfɛsɛ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ni projet in a musaka kɔni bɔra jɛkuluba fila kun fɔlɔ ni o ye radio aide ye filanan o de ye ethique développement partenaires a kɛra a bɔra olu fana kunna o de kɛra sababuya ni ka ni projet in ka se ka a baara kɔni lawaleyali ka se ka o kɔni kɛ waasa kalanko o bɛ se ka ji di an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw minnu ni olu kɔni ka kalanko b'a fɛ ka don ngalama na. An bɛ taa kunnafoni kunkuruw la an b'o o daminɛ Centrafrique ale kɔni jamana na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka faaba Bangui décembre kalo tile 4 san 2025 ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba o kɔni kɛra u fɛ yen nɔ min kɔni sigira waasa farafinna olu ka jɛkulu min kɔni bɛ yen ni o ye CIPRES olu ka ni o ye minisiriw ka jɛkuluba dɔ ye o sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka farafinna ale kɔni ka kɛnɛya ko o kɔni sabati ni sigi belebeleba n'a ɲɛmaaya kun bɛ Faustin Touadéra kɔni bolo ni o ye Centrafrique ale jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye fɛn min ye jamana 18 maaw bɔra o de kɔni kɔnɔ ka na ni kɛnɛ belebeleba in kan a ma fɔ an ka jamana minisiri kɔ min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ani buna adamadenya yiriwa ma Asan Bajalo Touré ale de kɔni taara faso Maliba ale cuala fɛn min ye nin kɛnɛ belebeleba in kɔni kan min ye u ye u kunna tilen fɛn min ma ni min baara kan ka kɛ sisan o de ye ko ka wulikajɔ kɛ ni ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni degun bɛ olu kɔni kan ka se ka olu ka degun ta ka bɔ u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye ka se ka nafolomugu ka se ka o kɔni don yiriwa badabada o baaraw kɔni na ni waati laban in na min ye bɔlɔlɔ sira o yiriwali baara
ka se ka o fana sigi sen kan waasa an ka kɛnɛya kow olu bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na. Ni kɛnɛ belebeleba in kan min ye Centrafrique jamana kuntigi a kɔni a y'a jira k'a fɔ ko min ye farafina an mako bɛ basigi ani bɛn ni kelenya kɔni na ko o tɛ taa fɔ ka se ka kɛnɛya kow ka se ka olu kɔni sabati. An bɛ taa ɲɛna projet belebeleba min bɛ ni o ye kɛnɛya projet kɔni ye fɛn min ye waasa ka se ka kɛnɛya ko kɔni sinsin ɲɛna ale kɔni marabolo la Save the Children maaw ani baɲumankɛ tɔn 3AG olu de kɔni jɛra ni ka se ka baara kɔni lawaleya ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin ɲɛna ale kɛnɛyako kɔni mɔ min musaka kɔni bɔra radio Ralpen maaw kɔni kunna min kɛra sababuya ye fɛn min ye ka se ka kɛnɛya baarakɛminɛ 144 ka o kɔni doni ni k'a di CSRF kɔni ani CSCOM mɔ waasa kɛnɛyako olu bɛ se ka sabati cogoya min na ka se ka maaninfinw ka olu ka banaw kɔni sɛgɛsɛgɛ ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu kɔni bɛ ni olu kɔni jiginna olu ka denmisɛnninw ka kɛnɛyako ka se ka o kɔni sabati donna nataw la. FAO ani faso Maliba gouvernement olu kɔni jɛra ni ka u ka jɛɲɔgɔnya ka se ka a sinsin waasa ka se ka baloko ka o kɔni baloko dɛsɛ kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔni kɔnɔ. Fɛn min FAO Mali olu kɔni ka lasigiden min bɛ an fɛ yan nɔ o ni an ka jamana minisiri min bɛ ni o kɔni ɲɛsin bɛ baloko sabatili mɔ ni o ye Redouane Ag Mohamed Ali kɔni ye olu fila ka ɲɔgɔn kunbɛn o kɛra min kɔni senfɛ u ka hakilina falenfalenw o kɔni de ɲɛsinna ko ka an ka jɛɲɔgɔnya ka o kɔni sinsin ni ka se ka fɛɛrɛ ni dabaliw kɔni tigɛ waasa an ka jamana mako bɛ yiriwa badabada min na an ka se ka ɲɛsin o kɔni mɔ. Fɛn min ye an ka jamana minisiri kofɔlen a kɔni ye foli ani waliɲumandɔ ta k'a ɲɛsin FAO kɔni mɔ u ka wulikajɔw kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la samiya kɔni kɔnɔ u ye digi minnu kɔni jɔ min kɛra sababuya ye ka jiw kɔni bali ka tiɲɛni kɔni kɛ an ka jamana malosɛnɛyɔrɔ dɔw kɔni na ni o ye Amaja ani ka taa se Koriyome ani Dayi ye. Fɛn min ye ni wulikajɔ ninnu o kɔni kɛra sababu ye san 2025 a sɛnɛfɛnw ka a caman kɔni tanga ka bɔ tiɲɛni kɔni mɔ. Fɛn min ye faso Maliba ani FAO olu bɛɛ lajɛlen de kɔni y'a jira k'a fɔ donna nataw la u na dɔ fara u ka jɛɲɔgɔnyaw ka waasa an ka jamana baloko bɛ se ka sabati cogoya min na. An bɛ taa kɔkan jamana an bɛ taa o kibaruyaw la an b'o kɔni daminɛ min ye Sudan ale kɔni jamana la diɲɛ tɔnba ONU olu kɔni ye lasɔmini kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ko Sudan jamana kɔrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ ni a bɛ wele ko Kordofan ko an bɛ waati min na ko sisan ko gɛlɛya kɔni o y'a dan de ye k'a ɲɛsin buna adamadenw kɔni mɔ. Fɛn min ye u b'a la ka maanifin bɔrɔntɔ cogoya min na ni k'u bɔnɛ u ni na ko o de b'a la ka kɛ ka sanfɛ pankuru ta ni ka maaw kɔni susu fɛn min ye ka taa se maa caman kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni bɔnɛna u ni na ni ka dɔw fana bɔ u sigiyɔrɔw la. Halisa an bɛ to Sudan ale kibaruyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min bɛ yen ni a bɛ wele ko El Fasher fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko subahana mansin minnu dulon bɛ sanfɛ n'an ko ma ko satellite ko olu de kɔni ye ja dɔw kɔni jira ja minnu kɔni senfɛ a jirala k'a fɔ ko maaw kɔni caman kɔni ka kaburu kɔni yera minnu kɔni ye ka jama kɔni fara ɲɔgɔn kan dingɛba kelen kɔni kɔnɔna na fɛn min ye ko jaw ko o kɔni jirala sanfɛ subahana mansin kɔni fɛ a jirala k'a fɔ ko marifatajɛkulu min ni o kɔni kɛn bɛ ka Sudan kɔni kɔda dɛnɛ na nin waati in na ni o ye FSR maaw ye ko nin baara cɛjugu in ko o y'olu de kɔni nɔ ye. Fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko bunadamadenya dɛmɛ ko gɛlɛya kɔni donnen don o baara la Sudan jamana kɔni kana na jamanadenw olu kɔni ni bɛ ɲini ka tigɛ ka sababuya kɛ dɛmɛntanya ye. Halisa an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye diɲɛ tɔnba min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kɛnɛya sabatili ma ni o ye OMS ye u kɔni u y'a jira k'a fɔ ko musakantanya kɛra sababuya ye ni ka sumaya banabaatɔ kɔni caya diɲɛ kɔnɔna na ko san 2024 o kɔni kɔnɔ ko maa min kɔni bɔnɛna u ni na ka sababuya kɛ sumaya bana kɔni ye ko o maa hakɛ kɔni cɛra maa 610 bɔɲɔgɔnko ko olu de kɔni bɔnɛna u ni na minnu fanba ye denmisɛnninakaw kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina ale cɛncɛnkana jamanaw kɔni na ko nin b'a jira k'a fɔ
ko musakantanya a kɛn bɛ ka gwɛlɛya kɔni don sumaya bana ale furakɛli la. An lamɛnbaaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn. Kibaruya minnu kun bɛ an bolo buna adamadenya arajoso HD FM sanfɛ ka bɛn bidoya in ma o de kun ye ninnu ye min lasera aw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ Idrisa Banimi fɛ. Maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye. A k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa arajoso HD FM de Mankana.